balma shirifla jabrani lajɛbaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw bisimila aw ka jɛmukan kɔnɔna na n'o ye an danbe ye jɛmukan ye min bɛ an ka ladalakoro kofɔ ka taa se jamana in danbe kɔrɔ ani maakɔrɔw taara ka fɛn ɲuman minnu to an bolo walasa an bɛ denmisɛnninw ka se ka faamuya sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na bi an bɛ samalen ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo o ye Musa Kante an balimakɛ Musa Kante ani ale de bɛna jɛ ka baro kɛ bi samalen kɔnɔna na an bɛna ɲininka min na a fɔra ko samalen banba ye Bamakɔ sigi nin bɛ fɔ kumaw kɔnɔna na tuma caman an bɛna ɲininka yalima o kuma min filɛ nin ye a ka Bamakɔ sigi a y'a sigi cogo di a ko kɛra cogo di a ka se ka ɲɛfɔli k'an na o la yanni an ka don kuma kɔnɔna na an b'a fɔ Musa ye ɲɔgɔn tuma an sile kayira ala ka an tilen kayira n bɛ foli di an baden silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo Badugu dugu bɛɛ mɔgɔ bɛ yan bi bɛɛ délégation dafalen bɛ yan ka foli d'a bɛɛ lajɛlen ma ne Narena Musa Kante Musa Jan ni ɲininkaliw kɛra n na donc hali bi ala k'an da bɛn sababa ma yan ni Manden ye Manden yɔrɔ jɔn Manden Badugu an bɛ Badugu o faamaso fɔlɔ o de ye Samalen ye o ye Badugu dugu fɔlɔ ye ni ɲininkara o Badugu faama la o masakɛ la a kɛlɛ mansa la n'o ye Samalen Banba ye Samalen Banba tun ye Keita de ye masaren don Samalen Banba Keita masaren Babɔ kabila a bɛ fɔ Babɔ min ma ko Ɲumasi Samalen Banba masaren benba wolo dɔ ale ye Ɲumasi bon de kɔnɔ Ɲumasi le Samalen Banba de ka fara Magan Sunjata la Sunjata si don ka bɔ Sunjata ma ka se Samalen Banba ma o ye yɛlɛmɛ dama dama ye Sunjata den ye masa Jurunikun ye Jurunikun den ye masa Koman ye masa Koman den ye Koman Mamadi ye Koman Mamadi den ye masa Sigajata ye nin bɛɛ ye Manden mara o Sigajata o den ye Mamudu ye ale ka fanga kɛ Ɲani an ko a ma ko Ɲani masa Mamudu o Ɲani masa Mamudu o den Kasiya Ɲani masa Mamudu den fɔlɔ ye Masakuru ye Ɲani masa Mamudu den ye Kiribajugu ye Mamudu si ye Kɛlolu ye ka kuma la surunya rɔ an bɛ Badugu le nɔfɛ n'o ye Samalen Banba ye Ɲani masa Mamudu den fɔlɔ masaren ka bɔ Sunjata la ka se Ɲani masa Mamudu ma Samalen Banba bɔlen mɔgɔ la bɛɛ denkɛ fɔlɔ bonda Ɲani masa Mamudu den fɔlɔ Masakuru ye Masakuru den bɛ taa kɛ segin na o Masakuru den kɛ segin fana Kiɲɛ masa Magan de ka kɔrɔ bɛɛ de Masakuru den kɛ segin o ye Samalen Banba wolo fa ye a tɔgɔ Kiɲɛ masa Magan masaren sigiyɔrɔ fɔlɔ ye Kirikɔrɔni ye k'i mafa ka wanda kɛ wanda telen kɔ mɔgɔ de jɛnsɛn na masaren bɔra kuru fɛ Kiɲɛ masa Magan k'i majigi o Kiɲɛ masa Magan a den ye Samalen Banba ye Banba a nana dugu sigi ko Samalen o le ka a sigiyɔrɔ tɔgɔ la kan ko Samalen Banba Samalen ye dugu de ye o Samalen Banba o ta dɔgɔkɛ ye Jimba ye Jimba Keita a fana ye dugu min sigi a tɔgɔ la kan ko Bala Jimba ale de Bala sigi Bala Jimba Keita de ko don o ye Samalen Banba dɔgɔkɛ ye ayiwa balimamuso tun b'a la n'o ye Kanibari Kanibawule
Samalen Bamba tun ye donso ye a dɔgɔkɛ Jimba tun ye donso ye Jimba y'i majigin a ye k'a bonya k'a karama ka balimaya hakɛ dafa i bɔra kuru fɛ ka bajuru minɛ Manden mɔgɔ bɛɛ tun bɛ donsoya de kɛ n'i y'a mɛn ko kɛlɛ tɔnjɔn i bɛ fɔlɔ donsoya de la n'i ka mɛn Manden tariku dɔ ko Manden tonta jɔn 16 bori jɔn tɛ san jɔn tɛ a ma mina mugu da dɔ k'i yɛrɛ ni di faso ma k'i kɛ faso masaraka ye ka mugu ten ka jamana bɔ bolo dɔ faso kana jɔnya i ma sɔn mɔgɔ fɛ mɔgɔya ma minnu ye kɛlɛ tonta ka Manden makada tariku ko le ma ko tonta jɔn 16 o tɛ siya kelen ni Manden mɔgɔ nɔ Manden lafɔlɔ sigi kɛ an bɛɛ dɛra mɔgɔ kelen tɛ kɛ jamana ye o tonta jɔn 16 ko ka masa bonda kɛ 4 ye o ye Danwɔ ni Kulubali ni Konatɛ ni Keyita de o ye masasi bonda 4 ye an ye masasi bon wele kɔnɔ Jimba kɔni ni Bamba le kɔrɔ de Jimba dɔgɔ de i bɛ fɛlɛ kɛ ka bɔ kuruma kana bila fɔ ba i bɛ donsoya la ayiwa Bamba ye sugu 3 de Bamba faga nana diya ye a bɛ Bamba faga nka nin ye kabako ye ale yɛrɛ fana tɔgɔ ye Bamba ye nka ale tun bɛ Bamba le faga kurufɛ Bamba an b'a fɔ Bamba dɔ ma ko Bamba wule a tɛ kunbayala bɛrɛ mais ale ka farin kojugu a bɛ kɛ kɔ fɛ a bɛ kɛ kurufolo fɛ a bɛ na Bamba fin fana bɛ yen o le bɛ bonya fɔ ka tɛmɛ Gwɛman fana bɛ Bamba dɔn o ye man di a bɛ yen o ye Bamba sugu 3 Manden yan ɲi min lɔ Samalen Bamba donsoya kɔnɔ a bɛ sama faga a bɛ Bamba faga a tun bɛ sogo caman faga nka a ɲɛ donnen tɛ dɛ danfɛn 2 o la kosɛbɛ sama ni Bamba a tora Bamba faga la a bɛ na kɔ fɛ kɔmisɛn fɛn fɛn bilali jeliba ma a bɛ tɔgɔma kɔtu wo fɛ a bɛ na batu fɛ a bɛ yara ayiwa a tora tɔgɔma o la kɔ dɔ bɛ yen n'i ye kɔ nin tigɛ a tɛgɛ man di mɔgɔ 1 ni mɔgɔ 2 fɛ ni Bamba min minɛ i bɛ se folon o la Bamba bɛ latu la Bamba bɛ wo sen ka wo dabila ba kɔnɔ ka falan da bɛn ba kɔnɔla ma Bamba wo yɛrɛ bɛ gere la kunfan bɛ gere la ni Bamba ye tiɲɛli kɛ n'a donna ba kɔnɔ a bɛ bila falan o kɔnɔ mais wo yɛrɛ yɛlɛlen batin tɛ fɛ o tiɲɛli Bamba ninnu a tun ka ca a nana ka na folon fɛ Samalen Bamba kɔni ye Bamba faga ka Bamba faga dɔgɔsa tamisila sɔrɔla o Bamba ta folon a ka kan ka ye commune 4 de kɔnɔ a bɛ Sebenikɔrɔ i ye sera Sebenikɔrɔ sugu la yanni kɛ se lycée ma sila bɛ yen ka bɔ cɛncɛnbɔlen bɛ bada la Bamba ta folon ni a tɛ Jikɔrɔni a tɛ quartier wɛrɛ si la a bɛ commune 4 kɔnɔ a bɛ Sebenikɔrɔ Bamba ta folon ni a bɛ yen ka bɔ ma kana se Talikɔle ma n'o kun bɛ wele bi ko Woyoyankɔ ye Samuru Tele kuma de kɔ ni tɔgɔ fɔlɔ de ko Talikɔle a kɔ sanfɛla ye ko Mayikɔrɔ ko Talikɔ ka bɔ ma ka taa fɔ Burufɛ a bɛɛ y'a kɔ kelen juru de mais sigida kɔ fara ba kan bɛɛ b'i ta tɔgɔ la a kɔni b'o cogo la parce que kɔ tɛ ba la ɲɛ tɛ ba la kɔ tɛ kuru la ɲɛ tɛ kuru la i ye ɲa min kan e bolo i ta ɲa bɛrɛ kɔni ye o e kɔni tɛmɛra o cogo la a bɛ Bamba faga a tora Bamba faga wele de la k'a ye ani sigifɛn ka ɲɔgɔn ye sigifɛn o ye jina ye fɛn wɛrɛ kumara fɛ danfɛn dɔ jina de don k'a yira k'a fɔ sigiyɔrɔ nin a bɛ se k'i majigin yan ka da la batuda nin kɔni a y'a kanu o Bamba ta folon min o de a nana i majigin o de fɛ ka na ɲabɔ yɔrɔ fɛ nka mɔgɔ n'i bɛ sigi i ni dɔnni de fana bɛ ɲɔgɔn ye ka sigi labɛn ayiwa mɔgɔ wɛrɛ nana sɔrɔ o ye mori ye o ye saganɔgɔw ye Bamako sigi la n'i y'a ye Bamako den mana wolo Bamako i bɛ Bamba saba y'a kan Samalen Bamba de don ale ka sababu de y'a kɛ Bamako ka den Bamba saba b'a kan Bamba saba an b'o kuma de la kalon t'a rɔ dɛ an ka wolosɛbɛnw n'an ka fɛn caman ni bangena Bamako kɔni i bɛ Bamba saba sɔrɔ donc a b'an ka commune baarakɛ mobili caman i b'a Bamba saba jaya kan a monument yɛrɛ bɛ Bamako Bamba saba o kama a sababu bɛ sɔrɔ Samalen Bamba de fɛ o Bamba saba ye jɔn ye Bamba saganɔgɔ o tun ye mori ye a ko n tɔmɔ a n'o dɛra baara la o ye saganɔgɔw ye Ɲarew bɛnbakɛ Ɲare o fɔra anw fɛ n'o tɛ ni Samalen Bamba ka dɛ kɔnɔ a bɛ fo Ɲagate bɔra Lamidu Soma Ɲagate Lamidu Soma Ɲagate a fana ye Bamba tɔgɔ la k'a fɔ a ma Bamba Ɲare n'o tɛ a tɔgɔ yɛrɛ de ye Soma Ɲagate
ni mɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la Samalen Bamba ale de ye Bamakɔ fondateur ye Bamakɔ sigibaga ye a jɛɲɔgɔn bɛɛ masakɛ tɔgɔ la k'a bonya Bamakɔ Bamba tɔgɔ Samalen Bamba ni mɔgɔ jɛra a bɛɛ Samalen Bamba tɔgɔ la a kɔni b'o cogo la surakaw fana nana ani surakaw ye sigi kɛ o y'a furu ɲɔgɔn fɔlɔfɔlɔ ye surakaw olu ye mori ye u ma fanga ɲini ni suraka tun ye fanga ɲini Samalen Bamba tagalen kɔ surakaw tun bɛ Bamakɔ sɔrɔ fanga kɔnɔ ka ala an fɛ Manden a bɛ fɔ hali sini Manden mori bɛɛ lajɛlen n'i ka ɲinifɛn don olu tora moriya sira kan saganɔgɔ ninnu fana n'a sɔrɔ a ye masaya kɛ i kɔni ma Bamakɔ masaya Samalen Bamba de kɛra Bamakɔ sigibaga ye ale de ye Bamakɔ masakɛ fɔlɔfɔlɔ ye ale de ye Bamakɔ tu tigɛ i y'a faamu après o kɔfɛ Bamɔgɔw nana Bamɔgɔ ninnu n'olu fana mansa tɛ sigi kɛ ba fɛ ni Bamɔgɔ ma ko la dɛ ni Bamɔgɔ ma sɔrɔ maninka yɛrɛ bɛ se ka Bamɔgɔya kɛ Bamɔgɔya ye donsoya de o ye donsoya de jidɔ donso ani gerela donso ani Bamɔgɔw ye sigi kɛ Samalen Bamba ye donso ye a tora sogofagaw la a ye Bamba kɛlɛ ka yɔrɔ ni ɲama gɛn Bamakɔ ka bada jina gɛn ka jinajugu gɛn ka saraka ka mɔgɔ mina Bamba faga ka warajugu faga ayiwa ka to ka sogo gɛn ka waraba gɛn ka kɛ mɔgɔ ma yɔrɔ ye Samalen Bamba fɛ Samalen ko nin fɔra kɔsan in na de Bamba Keita de y'o kɛ a ma kɛ Samalen Bamba ye fɔlɔ Bamba de y'o kɛ a ye i ɲɛ don kɔ min na o de na Bamba ta Bamba bɛ mɔgɔ min na kɔda min na o de a fɔra kɔ wele ma ko Bamba ma kɔ mɔgɔ kɔni mana se yen Bamba bɛɛ ye kɔrɔ a bɛ se ka hali ni k'i b'a ji kun bɛ ja ka la ji kan Bamba ninnu bɛɛ yɛlɛ i nɔfɛ waati la mɔgɔ man ca donsow le yɔrɔ caman kɛ sigiyɔrɔ ye n'o tɛ sigi tun ka gɛlɛn ayiwa fɛn kunta tun ka ca o kɔ wele Bamba jigin yɔrɔ de ka na jeli b'a kɔnɔ ka bɔ fɔ kuru fɛ Bamba nasila de tɛrɛ kɔ ni Samalen Bamba le a Bamba caman faga k'a fɔ a ma ko Bamba ma kɔ Bamba kasiya kɔ nin kɔnɔ kɔ ni dugulen tɛ Manden kasi la ka bɔ yan k'a bila fɔ Fara kɔba Eri Kise Kulukoro i tɛ Manden ban ka Badugu ban n'i ma kɔ nin tigɛ Bamba bɛ tiɲɛli kɛ ka kɛ sigiyɔrɔ de o ye Samalen Bamba kɔ o Bamba ma kɔ min ko o de kɔ o mankutu a y'a ka sogolaja kara le gangan ye a bɛ sogo faga a bɛna batu yara sigida wele nana wele ko Bamba kɔ Bamba kɔ Bamba ma kɔ o dalateriya ko Bamba kɔ maninka kan de Bamba kɔ mais an y'a fɔ k'a tiɲɛ ko Bamakɔ an ye Bamakɔkaw ye an ye Bamba ma kɔ le Manden de bamanana tɛ Bamakɔ de dɛ Manden de don Badugu de don maninka i t'a de Samalen Bamba de don kɔni sigi kɔnɔ donso don donso tɛ to yɔrɔ kelen a y'a sogo le kɔ donsoya ye yɛrɛ de mɔgɔ fatila don a rɔ i batila don a rɔ i teribirila don a rɔ n'i m'a kani i bɛ segin i b'a bila tɔgɔma b'a lɔgɔbɔ i la a ɲagba fɛn caman bɛ donsoya kɔnɔ o bɛɛ tɛ ɲɛfɔ la do b'a la kɔni ye donsoya kanu a tora o la a bɛ yara o lon Samalen Bamba n'i bɔra yan k'i bɛ ji min fɔ ni wara tigɛ o mansa bara Janbakɔ ani Firakɔ n'i ma min ni ji sɔrɔ yen Finadugu fɔ ni wari min dɛgɛ la wallahi o don Tarawele ni Kamara ye o bɛ Kaba n'i ma ji sɔrɔ fɔ ni wara Kaɲɔgɔn Baranza n'i ma fɛn sɔrɔ fɔ ni wari min nuba mɔgɔ tun tɛ nin si kɔnɔ ka kɔn Samalen Bamba ɲa ka bɔ kuru la fɔ ba Samalen Bamba o ale kɔni tora ba fɛ a bɛ fɛlɛ la a bɛ sogo fɛ a tora kana a ko a dɔgɔkɛ ma kan tala e ni ne bara to ɲɔgɔn kan fɔlɔ mɔgɔ tun bɛ yaara ka bin ɲɔgɔn kan balima mɔgɔ fila tuma dɔ e b'i mabɔ ni ka mugu kan mɛn ni sigada n b'i sagada o bɛ kɛ kɛlɛ suɲatɔ de n'an k'an fara ɲɔgɔn kan n'a y'i da an na kurundu lon min an fa kɔ bɛɛ la tunu an k'an ta la ni ne tɛ yen lon min e bɛ ko fɔ ni e fana tɛ yen ne bɛ ko fɔ ale de y'a jira dɔgɔkɛ la k'a kɛ ba fara fila de n'o tɛ bala bɔlen Samalen dɔ yan ne Samalen den tɛ bala de dɛ dɔgɔmaɲɔgɔn dugu de mais Samalen ka yamaruya le nalen na de bala ka sigi mais yani ka se bala sigi ma Samalen de fɔlɔ sigida a ye bɛɛ tɛrɛ Samalen yan de bala ni Samalen bɛɛ a ye bɛɛ tɛrɛ Samalen yan de i nana sira wele fɛ ka na batu fɛ tentu ɲale yiri kasiya tu bɛ yen sama bɛ na a tora a bɛ sama faga la sama bɛ na i ɲamadugu tu i la a bɛ sama gɛn daga la sama bɛ na i daga yɔrɔ yɛlɛma a tora dɔ ko sama bɔlen ba fɛ ka i nalen kɔfɛ a tolen sama nɔfɛ kɔfɛ a donsoya o a nana i sigi sama ɲɛ kɛ sama tɔɔrɔ kosɛbɛ k'a fɔ o ma ko Samankɔ o Samankɔ min n'a ni Bamakɔ ma jan Samalen Bamba tanbisila don a ka sama sɛgɛn kosɛbɛ a bɛ sama nɔbɔ sama bo ma ani sama sen nɔ ma ko n bɔra ye ko ja sama ye nala yan
sama ye ya foroma aywa ko aywa samaya ni samaya di nante jaraba wuli jara de samaya sigi wallahi badugu kam wala sigi lendo ani subeni ko manja jaraba wuli kone uro sama mako foroma ko samako o samako mi fle tabu ni folo tumbe parce que furu nyoba be samaleni tabunte ka bo samalen ka ta tabun dugu tun taro lu Mamadou Keita ani Maganjan Wule wele tun bɛ tabu kasune sini banjugu si wallahi furu don dayite dalu dɔ tun bɛ samalen bambala sigi fɛn jina de y'a d'a ma o tun ye silam famuru ye n'a dimina ka muru ni ta k'a turu kɛlɛ dugu bɛ tunu kɛlɛbolo bɛ na i bɛ kolonkalankan mɛn olu manden bɛɛ tun tɛ se susuli kɛ la n'i y'a mɛn maninka tun bɛ ɲɔ si wugu la siyan ne tun b'a to an tun bɛ ɲɔ la ji dɔ ka si wugu la o mankan t'o la n'i fariyara ko mɔgɔ tɛsi la y'a muso bɛ ɲɔ kɛ kolon dɔ o kɔrɔ ko se bɛ ye o faamadu bɛɛ kolonkalankan mɛn tɛnɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu kɛlɛmansa o bara kɔgɔ o bara kɛyi dan o bara diɲɛ dan o bara ko mɛn n'o tɛ ka kolonkalankan mɛn donso yi kɛlɛ tɔnjɔ yi tun bɛ na mankanw fɛ k'a lɔ ko dugu dɔ yan o ni tasisi dugu tun bɛ ɲini ma nka bɛɛ de tɛlɛ ɲɔ si la wugu la samalen ma ɲɔ si wugu la dɛ samalen n'o ɲɔ kun tɛ ne ka kolonkalankan mɛn ka dɔ tigɛ ka bɔ yan ka taa tabu ani tabu ka furu kɛ kalifa dɔ bɛɛ samalen ni tabu tɛ tabu man di dugu kɔrɔ ye ka sen dugu fɔlɔ n'o ye sibidi ka sibi kamara yi la o kan walayi man di dugutigi ayiwa a ye kɔni nana ba fɛ n y'a wele ma ka na dɔɔni dɔɔni a bɛna sama yi kɔ samaya samakɔ ayiwa kana saman kɔ nin bɛɛ samalen banba ka donsoya kɔnɔ a ka kumakanw de ye ninnu ye kuma minnu bɛ fɔ a fɛ minnu tala a nɔrɔ dugu minnu sigilen n'a bɛ min na sigi dugukolo min kan a b'o sigida wulada tɔgɔ f'i ye n'i ma ɲɛ sigi kɔ i b'a wele nin na n'i ma sɔn o ma badugu tɛ tiɲɛ i ka sigi ma o de k'a to samaya ni samankɔ ni samamakɔ ka na o kɛ samako ye après tabu walen kɔfɛ kɔnde in nana o benbakɛ tɔgɔ de ko faranjara de ko samakɔ de donso kɛ 7 Fundukun naani Banbaga naani Jigila ni Samankɔrɔla ani Bugariya Samakɔ kabila 5 tabuntomu bɛɛ ye mais nin bɛɛ o ye sɛndugu ye nin kumakan ninnu ye ayiwa Samalen Banba ka kumakanw ye a tɛmɛna a bɛna ba fɛ olu a nana sɔrɔ jina dɔ bɛ yan jina sitana don jina ɲuman tɛ parce que jina fana sɔrɔtiri jini bɛ kuranɛ kɔnɔ lɔnnibaga bɛɛ sɔn ni jinako ma ko jina dani ka bɔ tasuma dɔ adama turabi kanu si t'o dɔn a nana ba fɛ a ye jina dɔ kasi kan mɛn mais jina nin bi kɛ kɔnɔ de n'a ye sigi ten t'u la a bɛ kasi n'a kasida gɛlɛya dɔ b'ale kɔmɔgɔ yi sɔrɔ Samalen Banba yɛrɛ fɛn t'ale la ka jinako nin ɲɛɲini wuru fo ka jina nin k'o faga a y'a faga jina kafiri nin bɛ kasi ko ta mɔgɔ dɔ kun bɛ di adamaden woma yɔrɔ jeli bɛ bɔ nin bɛɛ fɛ ayiwa a kɔni tora o cogo la ale de ye yan jina gwɛn wa yan jinajugu fana gwɛn a tora sama faga wele la a bɛ sama nɔbɔ la a bɛ sama nɔbɔ la a ko sama yan sama ye nala yan a fɔ ko samalen dugu dɔ ninnu tɔgɔ lalen donsoya tɔgɔ la cogo min a sama faga tɔ wele fana sera yan ka yan kɛ samalen ye a kɔni a ye yan kanu ka tanbe hali Bamakɔ kan parce que a ye fɛn dɔ ye yan fɛn min ni ayiwa min ye muru d'ale ma a ye sigi fɛn min ye a y'a dɔn k'a fɔ o ka daka bɛ yan donc a ye mafa yan olu yan mɔgɔ caman b'a ye a tɛ se sigida mɔgɔ fɛ Samalen Banba de ye yan ɲɛmagɛn ka yan wele ko samalen Samayi le nala yan Samayi tun tununa la ka bɔ Bamakɔ sigiyɔrɔ ma ka bɔ fɔ Fada Kɔba n'i bɛ taa Kulukoro jaraw de bɛ Ɲanankuru sɔn ka bɔ Kulukoro ma ka na Kuluba min filɛ Kuluba ye Samalen Banba ka dugukolo ye Badugu ta ye Kuluba ye a pige bɛ turu don min i ka a ɲini k'a ɲalɔn yanni ka palais lɔ Badugu ɲininkali jamana si ma ɲini ka fɔ Badugu kalon t'a don an tɛ se siranna k'a fɔ Manden ne yan de a mɛntɔ yan de ka wa naani i n'a mɛn a kɔni bɛ nin cogo la Bamakɔ n'a kurundu bɛɛ bamanan ta tɛ miyanka ta tɛ maraka ta tɛ bɔbɔ ta tɛ Masarendugu le ye Bamakɔ de Samalen Banba de y'a sigi a tɛmɛlen kɔfɛ k'i ni mafa ya donso don mansa don a sogo faga layarabi kama a bɔra yen a y'a sogo le fɛ nin sogo kɔ a ba fɛ sigiyɔrɔ ni kɔni nana diya mɔgɔ caman ye ale tagalen kɔfɛ suraka ninnu tora yen ayiwa saganɔgɔ ninnu tora yen saganɔgɔ ninnu to yen bamɔgɔ fana bɛ ba mɔ ka taa ni ka segin kɛ ɲari ninnu olu y'a ye sigi tɛ se sabati la sɔlifɛn dɔ bɛ yen fo ka na masakɛ ma ɲininka dugu o dugu tonbon n'i bɛ sigi kɛ i b'a sɔrɔ laada dɔw b'a kɔnɔ Banbata foloni b'o dɔn ayiwa Suda dunun b'o dɔn ka bɔ Bamakɔ k'a bila Kuru ni Ba Dantɛ a ye nana laadafɛnw ɲininkali kɛ
k'a fɔ a tɛ se ka ɲɛ olu n'i ma sigi fɛn sɔrɔ ka a diɲɛ ɲini k'a yafa ɲini sɔli tun bɛ kɛ wagati fila fubɔnda ani samiya donda i tun bɛ ji labɔn kɛ waati la sitana tun kɔgɔlen kosɛbɛ adamadenw u tagabolo tun ka ca o don silamɛya fana ma fanga sɔrɔ jinɛ sitana tun ka ca adamadenw ni sigifɛnw bɛ ɲɔgɔn na Samalen de y'a jira k'a fɔ ayiwa ɲarew nana ni fanga de ɲagatilakaw marakaw de don ɲare ye maraka de marakaw de don dɛ u nana ɲini Manden fɛ Manden dugu jɔn Samalen Banba kana yɔrɔ ɲini a fɛ a y'a jira k'a fɔ ayiwa a bɛ yɔrɔ kalifa nka i bi sɛ ɲɔgɔn ye fudu donda a tɛ Badugu Samalen ani ɲarew u ye sɛ don surakaw b'a kalama suraka so fila bɛɛ b'a kalama bamɔgɔ b'a kalama saganɔgɔ b'a kalama a y'i sɛ o sɛkan ye mun ye lahidi dɔ de bɛ ta k'a jira k'a fɔ a diɲalen yɔrɔ ma ka sigiyɔrɔ kalifa a ma kalifa de labanni tɛ taya ma bi wa kalifa donso le Manden dugu bɛɛ sigi donsokɛ ma dugu min sigi Manden o sɛnɛkɛ buguda de hali buguda min o de n'i ma donsoya kɛ ka kɔnɔ gɛn i balo suman sɔrɔ a kɔni bɛ nin cogo la a ye yɔrɔ kalifa ɲarew ma ka yɔrɔ kofɔ ɲarew ye sigi kɛ bi a bɛ fɔ tubabu nana ka ɲarew de to yen fɛn min ye Bomboli ɲare Titi ɲare kana laban Marigɛ ɲare ma fudu donda ay kɔfɛ ay ni dugu min tɛ o kɛra Narena ye ay ni Narena ayiwa ay ye muso min di Narena ma a bɛ fɔ ma ko Kanimba an b'a fɔ ko Kani ɲagati Bamakɔ Samalen Banba walen kɔfɛ kɛlɛbolo 3 ni Bamakɔ ɲare ye fudu fɔlɔ min kɛ ay k'a lamɛn o ye Kani ɲagati de a y'o ta k'o di Narena faama ma o k'a da furu ɲɔgɔn ma n'o ye Kulaba Jara ye o kɔ bɛ yen nɔ o Jaralanka ye mais ni Badugu furuda ay ni Tabun fana furuda ay ni Maninka ye masarenw donda ɲɔgɔn na a ye sigi nɔgɔya i bolo mɔgɔ furu ɲɔgɔn si la i kana di dɔ wɛrɛ ma i ni denmuso min d'a ma i bɛ damadamu yɔrɔ yira o la o ye sigi tɔ nɔgɔya bi Bamakɔ kɔni a fɔɲa ka siya nka Badugu fɔɲa kelen pe de yan ɲarew y'a sɔrɔ Samalen fɛ n'a i b'a ka i ta di a b'a sɔrɔ Samalen fɛ mais hali sini fɛnw bɛ Bamakɔ ni Samalen ma wuli o tɛ ɲalɔn o de kama gɛrɛgɛrɛ ko ni fɛn caman bɛ na Bamakɔ Samalen b'a kalama ka bɔ Bamakɔ sigiyɔrɔ ma ka bɔ Kulukoro k'a bila yan ni sigilen tɛ Samalen b'a dɔn ba yan yɔrɔ le kaɲi ba yan yɔrɔ man ɲi ɲama fɛn bɛɛ la ɲama ji fan dɔ la ɲama dugu fan dɔ la ɲama wula fan dɔ la ɲama tɛ dɔwɛrɛ di fɛn dalifɛn dan tɛ adamaden di sigifɛn wɛrɛ bɛ yan min tɛ mɔgɔ di ani mɔgɔ tɛ kun sigi lɔ i kana i sigi yan hali ɲama dugukolo la diɲɛ yɔrɔ bɛɛ tɛ sɛnɛ fɔlɔ ba yɔrɔ bɛɛ tɛ mɔna wallahi ala Kante kuma ninnu faamuyara an ka waati kun fɔlɔ a bɛ ɲini ka dafa ɲininkali labana Samalen Banba yɛrɛ a ka ko labana cogo di ani a yɛrɛ ko an bɛ don min na i ko bi a dalen de yɔrɔ jumɛn a ye san joli balo an ka se ka o kɛ ka nin jɛmukan in kun cɛ Samalen Banba ka ɲɛnamaya la sɛbɛnfɛn ma ye ay kɔ k'a fɔ a ye nin a bangena nin wagati la a ye nin wagati balo n'an y'o fɔ an bɛ nkalon tigɛ duɲa le a na mɛnna n bɛ se ka min fɔ Samalen Banba kɛlɛmasa tun don a ye si sɔrɔ a ye tɔgɔ sɔrɔ a kɔ ka siya a kɔ le Badugu de a n'a furuɲɔgɔn Samalen Banba ka laban cogo la k'a fɔ i b'i sin kaburu dɔ ma ko nin ye Samalen Banba lalen de Badugu yan i tɛ o ye sarti min tun mana k'a ni ji dɔ fɛn tɛ mɔgɔ t'o lɔn sarti min tun mana k'a ni gerila fɛn tɛ an tɛ o lɔn Samalen Banba kɔni waati dafara a wulila k'i labɛn k'i si ba ma ka jigin ba kɔnɔ o danba bɛ o bɛ yan o batigɛyɔrɔ bɛ yan hali sini o bɛ yan ni bi tɛ hali bi bon silamɛya le nalen an n'a faamuya k'an tanga k'an bɔ fɛn caman ma mais hali o bɛɛ n'a ta laada dɔ bɛ yen a bila man di tubabu sariya fara arabu diinɛ kan i b'a ye laada dɔ i b'a la a jateminɛ bɛ k'a kan kosɛbɛ o bɛ sɔ dugu bogotigiw de fɛ bogotigiw de bɛ n'a sɔrɔ bogotigiw de bɛ taga donc n'o ye an ka laada dɔ ye donc n'olu tagara n'o ma sɔn mɔgɔ dɔ bɛ tunun o laadaw tun bɛ an fɛ yan mɔgɔ jɔn bɛ tunun dugu bogotigi sarama dawulama dɔ o bɛ jinɛw b'a ta a bɛ tunun o bɛna ka na laada ye lateli o mɛnna kala bato yan kosɛbɛ donc a bi ma sa Samalenkaw de b'o dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ kuma yɔrɔ dɔ tun wale kan dan n'o ye ani Balajimba tɛ de a ye yamaru de Balajimba wali sigi Manden ba kɔnɔ ɲa dugu caman a bɛɛ tonbo Samalen yan a bɛɛ tonbo Samalen yan ko jinda la ka Samalen Banba ni ma jinda la ka k'a ɲa dugu bɛɛ kɛ tonbo de o fɔlen Samalen yan kɛlɛ nɔ ba kɔnɔ ɲa kɛlɛ donna dugu bɛɛ lɔ fo Samalen i se dɛ i ma se wallahi ala kɛlɛ ma se donna Samalen ka jɔn mina Samalen kɔnɔ k'a bɔ n'a de kɛlɛ ma Samalen tɛ dɛ kɛlɛ ma Samalen tɛ k'a gwada la o Samalen funtira ka bɔ ka taga ayi an t'o funti yɔrɔ an tɛ wolo
n'o ka bɔ kuru la bɔ a ba la an ye dugu caman ye min funtilen sigiyɔrɔ kɔrɔ taga yɔrɔ 2 3 3 Samale sigi ni sisan tɛ Samale ka ma funti a ma sɔrɔ Samale sigilen dalilu min na jina dalilu don a dalilu a fanga ka bon a kɔni bɛ nin cogo la donc Samale dugu fangama don dugu barikama don dugu kɔrɔ don ka bɔ yan yani Laginɛ tɛ ka bɔ yan yani Bamanan tɛ Samale ye dugu kɔrɔ ye ka kɔrɔ dugu caman ye Masaren dugu don Mande dugu la ka kɔrɔ dugu caman ye ani Sibi tɛ ani Tabun tɛ ani Nuba ni Kaɲɔgɔn tɛ Solon jamana kɔrɔ ye Solon dugu kɔnɔntɔ a Kasiya Solon ka bon mais Solon n'a bonya bɛɛ nin bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ kɔrɔkɔrɔ bɛɛ yan ayiwa hali Sɛnɛ min filɛ ba kɔfɛ Sɛnɛ sigiyɔrɔ bɛɛ yan nin bɛɛ sigi kɛ yan Bala yɛrɛ bɔlen yan Kuruma yi bɛɛ nana yan jamu caman min nana ka na i kalifa ba n'i kalifa Samale na kɛlɛ mana na a bɛ s'i la tunun na a b'i la dugu jugu tɛ s'i la yan tun ye kɛlɛmansa caman kalifalen yan mɔgɔ caman s'i la kolokololen Samale yan ka bɛn Samale banba dalilu ma a n'a kɔ o Samale banba o bɔndɔ dugu ye o dugu dɔ ye Badugu Nafaji ye o y'a dugu fangamaba ye Badugu Nafaji hali kɛlɛ ɲaburu yɔrɔ bɛɛ ye ko kuru tɛ a falan bɛ yen i b'a don a kɔnɔ sa i bɛ kalakɔrɔ labɔ ka marifakɔrɔ labɔ ka bɔ yan k'a kuru la a bɛɛ ye Badugu de o yɔrɔ bɛɛ ye ko kuru tɛ masakɛ tun bɛ yen ko Manfa kuru tɛ Manfa ayiwa kana se Sɛgɛtigi Sogomori Sɛgɛtigi Jimba Sɛgɛtigi Famɔrɔ Namagani Ɲele Juma nin bɛɛ kɔ bɛ yan bɛɛ bɔlen Samale banba don o si t'a Damadugu ye nin bɛɛ ye Samale ye koyi Kurusalen o ye dɔgɔmaɲɔgɔn kɔ de ka bɔ Bala ka bɔ Bagaro ma ka na Kurusalen kɔrɔ ayiwa a ye ni fila in sigira Sori Jɛgiti ka bɔ Kita Waraba la o kɔ de ye Sinbifɔla Balajimba ye olu ye Badugu furuɲɔgɔn fɔlɔfɔlɔ dɔ ye depuis Samale banba teli a y'o kalifa dɔgɔ in ma a ye dɛla o bɔra Kita ka na o fɛnɛ tun bɛ Jɔnsan Manden Jɔnsan sugu tɛ Badugu Samale ɲa Jɔnsan sugu tun bɛ yan ka bɔ yan yani ka Tanbe k'i se Kurusalen yani k'i se Sɛndugu yani ka don Gole Dantɛ la Badugu tun ye Jɔnsan sugu dɔ bɛ sira kɔrɔ ko Manden Jɔnsan sira walayi Badugu Samale ta ka hadamaden sugu dɔ k'a san walayi kɛnɛmasa dugu a tɛ tɛmɛ o kan fɛ n balimaw an ma kuma tigɛ aw la ni an ka waati selen ani an balimakɛ Kante ni an ka Musa Kante an ka jɛmukan kun fɔlɔ an kun sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma Serifila Jabarani sanfɛ o ye nin ye ni Ala sɔnna a ma waati nata wɛrɛw inshallah Serifila sanfɛ aw na bɛn ni jɛmukan tɔ ye min b'a a tɔ la walasa a ka se ka walawalali kɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an bɛ Ala subahanahu wa taala deli Ala ka waati wɛrɛ yira an na. Banga di del del